o tiɲɛ an n'a sera mɔgɔba ye bɔgɔrɛ yan bonya b'i kan nka ni muso t'i bolo i ka bonya tɔ ka diya ye dɛ an tiɲɛ o tiɲɛ an tiɲɛ ma kan koyi nka muso ɲuman de sɔrɔ man di caman bɛ kumakan ɲumanw fɔ k'a sɔrɔ o tɛ sɛbɛn koyi o de kama n ye nin tan ta fɔlɔ k'a sɔrɔ n bɛ n sen don fɛn wɛrɛ la tuguni sinon a ka di n ye yɛrɛ yɛrɛ de kan e ni fama sa ka sina k'an bila tantɔ kabako de o kumana i ne kɔrɔkɛ de bɛ ɲɔgɔn na wa jumɛn de bɛ yen mɔgɔ tɛ mɔgɔ bila tantɔ dɛ lili wala o tɛ i y'a dɔn kɛ tile filɛ na baara ka ca ne ma wa i b'a dɔn ni bamuso filɛ baara bɛɛ de bɛ ne bolo so kɔnɔ an y'an yɛrɛ ta i ma ye damanda in diyara i ma ye bɔkɔrɔ diyara bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fɔ n ye i ma ye damanda in diyara bɔkɔrɔ alima min fɔ n ye ali ka da tilanno a damanda in diyara ali ka da abare ma bɔkɔrɔ diyara sinon ka fɔ ko kɛlɛ bɛ yen nɔ n'o kɛlɛ foyi tɛ yen nɔ walayi ni ko ti problème t'a la sinon a kun bɛ ne kɔnɔ de ko kɛlɛ dɔ de kun bɛ yen koyi sinon basi tɛ kɔni non basi foyi tɛ yen nɔ ne ko i bɛ k'i kɔrɔkɛ yɛrɛ ka kuma fɔ luwa kɛ a bɛ yen nɔ a bɛ basi foyi t'a la voilà ala yɛrɛ ka teli n'a ka cidenw ne yɛrɛ kun nakunba de kun ye luwa ka kuma ye kan ne kun bɛ ka fɔ i ɲɛna ko i ne kɔrɔkɛ ka ko a dɔ de b'a fɛ ko i kun tilenna tɛ dɛ i tɛ ka ko minɛ serie la a ɲɛfɔ n ɲɛna kɛ ou soit mun wɛrɛ de bɛ yen i kɔrɔkɛ ka ko ninnu a tɛ ka se ka ɲɛdɔn ne yɛrɛ bolo kan la de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ a fɔla ɲɛna yɛrɛ ko kɔnɔma don o bɛ damana yen nɔ ko o jiginna ne ko o y'a ta de wa ou o jɔn de ta ye bingani caman yɛrɛ kɛra an fɛ selen yan nɔ a nɔbɔli bɛɛ la f'a ye kaso kɛ i yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni a ma nɔgɔn tiɲɛ na i y'a fɔ cogo min na a ma nɔgɔn mais mun ye laka denko kuma de ye i hakilila tigɛ o la an ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ o la ko ani kamalen dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ye a tɔgɔ ko ali ko o de ta ye den kan yɛlɛma caman de donn'o ko ninnu na kan e yɛrɛ b'a dɔn e ye ne dagaw de terimuso ye an filɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi e de bɛ se ka ne sutura sisan nɔ dugu nin kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la lɛ kɛwale min ta ka ne kɔrɔkɛ sɛgɛrɛ mais an filɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi e de bɛ se k'o mɔnɛ ninnu bɛɛ bɔ anw na lili n'i ɲɛ malo la dusukun bɛ kasi il faut que ne k'e kɔrɔkɛ ka ko kungun n'a ɲɛɲɛ de dɔn Bayi namu somɔgɔw baasi t'u la kɔri baasi t'i la alhamdulillah i bisimila kana bɔ n ka nin cogo la kibaruya jumɛn bi Buwafin juguman tɛ i komi an bɛ sigiɲɔgɔnma ye a ko in bɛna fɔ a ka di a man di Bayi ayiwa bisimila n b'i lamɛn d'accord k'o ye sababu ye fo ka ɲɛ mais n kun t'a dɔn ko n bɛ se yan nɔ nka ni ala ye bi yira n na ko an ka sigi ka kan ka dɔ fɔ ayiwa bisimila n b'i lamɛn baasi tɛ ko in i denmuso ka ko de don Bayi ko ne denmuso de wa la kosɛbɛ Bayi bisimila n b'i lamɛn i denmuso bɛ ne fɛ yen nɔ a bɛ wagati jan bɔ a bɛ ne fɛ yen nɔ ko ne denmuso e fɛ yen Bayi kosɛbɛ kɛ i ye mun kɛ n denmuso la sabali e hakili dɔ min don o tɛ sabali i fari faga Bayi ne denmuso tunna ne na a bɛ wagati jan bɔ n bɛ k'a ɲini ni ma ye ja o dogolen b'e bolo so kɔnɔ ko juguman tɛ n b'i lamɛn i teliya joona Buwafin i ma miiri dɛ ne denmuso tun bɛ ne fɛ yen nɔ juguman kama yalima ne bɛ bɔ n ka so ka na e fɛ yen nɔ Buwafin o y'i jo ye Buwafin ne yɛrɛ e bɛna ne koli sere i bɛna n bana c'est la fitiri quoi c'est à dire ne e tɛ ne de don komi ne min sera e ma dɛ ne de don d'ailleurs ne yɛrɛ bɛ taa quoi Bayi ayisa sabali kana kɛ ten n b'i deli sabali i sigi k'a ɲɛfɔ a kɛra cogo di i hakili sigi kɛ mais n denmuso ɲɛnafin fɛnɛ de bɛ n na o a tununna n na depuis waati jumɛn jɔ ne ka to mɛn sa e denmuso ɲɛnafin b'i la a ɲɛnafin b'i la e ni denmuso farala min na e t'o dɔn wa min ni jɔ ne da la wa ko a bɛ ta a bɛ ta ne yɛrɛ nakun t'o ye yɛrɛ ne nakun ye min ye n b'a f'i ɲɛna quoi ka sɔrɔ ka don a la ni ne ɲɛ malolen ma san k'a don a la kɛ a bɛ kɛ ne ka ɲɛkun kan dɛ fo ne ka nin ko ninnu bɛɛ ɲɛɲini de ka sɔrɔ k'i kunnafoniya ok
daga wuli ni ko tinya me iga dala fine kon dala do ila hana ayi fo ina nin kulare o nya me problem sala ira ko roge tirhen du bachili bachili ale fine be damana sisano wala ma dama be ka jani mutu fe to gomina ayere abe business de ke damana le de ethne commerce bari do fine entala ala farko le ba do ko awe ga hede so chere la damana jani na ngenna ayere da damana na je na so mu damana ina ilo damana koni afodala kadi ite to ye ganya yini eta kala mo munu me damana la ahero bo ko lukibari asoro siritu ko emme ka fo hibita ikana to ya mani kana koreke ka konya yini man atunga tasa ayre ba me ko furukunguni atunga ta do re ka furukunguni damada idesa ha damada feno fito ekele amene to ko tekele ne ete tawiroshi ebe to ya ne wa ebe de koreke kun sigike ne koreke ka konya yini ka damada ko di ka blade aywa bidonga tanya yini hafone de afinyana ebe ne koreke nkelente ebe nike ijo mesra nyi fini folo o yinyame ola kambe nangi blessing ya kilisi ha o fo sa o fo basite idemso de bene fenu dondo kera moranga bugudala ntemetola tara soro idemso halakilen dalembe doka bugudala asigilo le ko antren trefe ibaru ne kera la ma nyininga akonema ale tile sabari flene ati dumuni soro ka ke atle sabari flene ati ji soro ka mi ema do wolo ka geleni ma o ka taka boyno ngera la wala ka wardama ngwa ka yere de menoy ngo kofe akasagi aka tan feno ko ya famu ya aselen feno akalo sabari flene ha kalo sabanjolo no na ga musaka be ya famu ya degunta ka magoma jofuela ko madama ajirare infeno njona no dépasser be de musomana otle sabaka ngake bi la vie be efi agli tikita ne de sere feno alhamdulillah agli kumala abaka don batara bla fa feno ko ha mago bolla ka to mago tola bay abene feno ne mata ne jugumare ne Allah don de aramadiya mi man nyogonci ka lado kama ka den pour que den mi saka akashini ya sigi abi abene feno ya kili sigi ko fe bay nande la sigi ma pai nyere na kundo ayere kunyeni kuma infonyena ngwama mbitsagi mina efeno mina kuma nyefonyena dezana jigirata mina nyefonyena akukonema kwa tinana ajoda gafore kasabuge munye ni mogo mi sona ki demso labla ni chogo ya natano mi manda e kado obeda feno chakwa do na suterila andi be ne dire sigira kan bay la mesa bay mbi deli sabali ndela sema wala ni misaranga kelena ya klisigi ne kuma suka be faina amasu edu min kala folola alabana muma gela kelente wa o de ba hakilla ni go bena ni do rege tuguni o kay kule ni ba hakilla Kasabebo akanujugu tolila natolila kasabebo kenyo wonya tolila natolila kasabebo balema ya tolila ala kankishi tolila natolila kasabebo natolila kasabebo bay ni gainta nyafam wanjigi fara na kon ya soro kwa be ere bay fi bay mbi ala fo katano demzoi mba kalfa ima ha ikadu isugoni guloche nazira ga hakili soro domi ka fogo deni masaya bi o don ambo ofena kumake bay nga ne dan horoyana
nga basi tɛ n tɛna n yɛrɛ bila kɔrɔlen fɔ bɛɛ la n kɔni bɛ den kalifa i ma a kɛ ala kama i ka den don i sogo ni golo cɛ basi foyi kana sɔrɔ i ko basi t'a la basi foyi t'a la a den fɛnɛ dun den bɛ yen nɔ denmuso ɲɛnama ba Allahu akbar bayi ala de bɛ sara wallahi ala k'i sara ala ka n'i sara ni juguma ye fiyewu bayi ni diyara n ye o de don ne bɛ sira ɲini fɛ basi tɛ sira bɛ yen bayi n'i taara i bɛ n ka foli f'a ye a b'a mɛn i y'a mɛn a b'a mɛn awa i ni ce i ni baraji ya vɛɲugu ya vɛɲima a bɛɛ ka hakɛ to ne bɛnba sukɔrɔw an ka ɲinankɔrɔw ne segira ka na tuguni ne agent a ye saraka minnu bɔ saraka ninnu n y'u bɛɛ bɔ ka ban tiɲɛ yɛrɛ la n ka laɲini bɛɛ sabatira fɛn min a ye sogo danna ka saraka min bɔ ye ko n k'o bɔ n y'o bɔ laɲini ye min ye ale ka fa a ka ban nka dɛ ale kana sara sɔrɔ a kana dawula sɔrɔ maɲa ye fɛn o fɛn ye ale kana se k'o sɔrɔ bilen nka fa kɔni ka ban nka ne mɔra yan saraka tɔ min bɛ yen n b'o bɔ fa kɔni o ka ban ale kana dawula sɔrɔ bilen a kana sara sɔrɔ bilen maɲa yɛrɛ bɛ fan o fan ale kana o sɔrɔ bilen ne a jɛ ko ten tu tu tu. Tiɲɛna bayi ala de senba ye ni ne ye miiri min tɛmɛna ne ni bayi cɛ kunu ka tila ka n'a ye ko o de ye ne den ye yɔliyɔli ni tiriki tɔrɔgɔ la k'o ta ka t'o ladon fo ka taa se o jiginni ma ja ma i don dɔ jugu o y'i don dɔ nin de basi tɛ n bɛ dugawu de kɛ bayi ye a ye n denmuso lakana cogo min na yarabi halisa ala ka hakili ɲuman d'a ma denmuso in n b'a di bayi ma a k'a kɛ a furu n'a kanu ye sabu ma ko kɛ ɲɔgɔn don nafolo b'a kunna bi hali nafolo ma fili a yɛrɛ ma a bɛ kuma ni bonya ye a bɛ kuma ni ladiriya ye nka ne malola ye dɛ ani ali dangaden cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji ali dangaden fantan tɛgɛjɛ min ye kɔnɔ da ne den na n bɛ ka miiri ne ni ali kumana den ka kɔnɔbara ko kan don min ali ye ne sara ni min ye ne denmuso wallahi hali n'a danna nin kelen ma n b'a di bayi ma bayi bɛ maa ko kɛ ɲɔgɔn bɔ